An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 7 ye juillet kalo ye bi o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye seliba kalo ye an ma ladɔnna k'a fɔ bi o tile 2 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san do o de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ kunungo Masina marabolo kɔnɔna na jadiwale tigilama ye wulikajɔ ta ni ka taa malo barakɛla dɔw nɔ ni ka maa 3 kasaraw ni na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Bankasi marabolo la Jalasaku benganiwale mun kɛra ka ɲɛsin yen dugudenw ma Bajangara gouverneur taara sigikafɔba kɛ ni Bankasi dugudenw ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na MINUSMA ka mandat mun kun bɛ o banna mandat in kɔni a lakurayala a yirala k'a fɔ ko MINUSMA bɛna san 1 wɛrɛ kɛ yan nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Kɔlɔnjabakaw fɛ yen nɔ kunungo denso dɔ kɔni porogotola yen nɔ ka fara sanpɛrɛn n'o bɛ tali kɛ kabapɛrɛn na o ye maa 2 kasaraw ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo la dugu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Janbe kabi kuma jan kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa 2 kɔni kun minɛna jadiwale tigilamaw fɛ ni ka tunu n'u ye Jabali kɛrɛfɛ afɛnw na dugu min n'a bɛ f'a ma ko Janbe ni maa ninnu kɔni tununen kunnafoniya foyi kun sɔrɔlen t'u fɛ u kun bɛ jadiwale tigilamaw ka bolo kan a yirala k'a fɔ ko maa kelen kɔni k'o ye alimami ye n'o tɔgɔ ye Ali Tarawele ka fara Buya Kulibali kan ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun minɛlen bɛ jadiwale tigilamaw fɛ a bɛ kalo 3nan kunkanfɛn bɔ bi nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko kunungo ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni k'u kana bila la dɛ ko jadiwale tigilamaw kɔni wulikajɔ kɔni ta ka na ni maa ninnu ye fɔ dugu kɔnɔna na ka na n'u ye fɔ misiri kɔnɔ ni ka n'u bila ye sira dɔw yɛrɛ ka fɔ la k'u ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni bila ye k'u ye waati yɛrɛ kɛ misiri kɔnɔna na ka sɔrɔ k'u kɔtɔrɔma bɔ ni ka taa an bɛ dugawu de kɛ ni maa minnu kisilen filɛ nin ye ka bɔ ni maa ninnu tɔɔrɔ ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna tɔɔrɔw ma n'an bɔra ye Masina marabolo la dugu min n'a bɛ f'a ma ko Togolonkura wulikajɔ kɔni kɛla jadiwale tigilamaw fɛ kunungo ka ɲɛsin yen malo baarakɛla dɔw ma a yirala k'a fɔ k'u tun bɛ malokan kɔni na wulikajɔ kɔni kɛla jadiwale tigilamaw fɛ ni ka se ka taa marifaci baaraw kɔni kɛ a kɛra sababu ye ni ka maa 3 kɔni kasaraw ni na yaasa ka perewatigɛ d'a ma karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ɲininkali kɛ Yamusa Kulibali la an k'u lamɛn. Yamusa Kulibali ka bɔ Togolonkura Kolongo mara kɔnɔ Masina kɔnɔ. Yamusa an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo alamisa ko jadiwale tigilamaw ye mɔgɔ 3 bɔnɛ u ni na Togolonkura a ko kɛra cogo di? An bɛ an ka maloforo kɔnɔ ka taa malo dɔ kan malo kan sɛbɛ u nana ka na baga an ma ka taa mugu ci an ka baarakɛlaw la Ala kisira min na o kɔni kɛra an ka mɔgɔ 3 kɔni tora. Mɔgɔ 3 min ni tora la dozow de kun don wa walima maa wɛrɛw de kun don minnu tɛ dozow ye? Dozo mɔgɔ 2 kuma la sabanan kɔni o kɔni tɛ dozo ye a ye saba kun bɛ kungo kɔnɔ jadiwale tigilamaw mɔgɔ tɛna ca kana malofana yɛrɛ k'u fili malofana ka dugu sila k'u mɔgɔw ɲɛnama min. U bɔra aw ni fa ɲuman cɛ ka na nin kɛ mɔgɔw la. U bɔra ɲɛ kana fɔli la kana ka na bin an ka foro kɔnɔ wa u bɛ ɲɛrɛ u tɛ dugu la dɛ hali bi u dan ye u ka seli baara ye amadenw ko bi ɲɛrɛ ani sanakɔrɔ a ka fɔ an ka bɛnna ta wa an tɛ se ka bɛnna ta mɔgɔ minnu ye bɛnna ta aw bɛ k'olu fa anw bɛ bɛnna ta cogo jumɛn na ko dozo tɛ jamanaden dɛ yan ko dozo ka bɛnna ta ni bɛnna ta sɔrɔ ka den ka mɔgɔ fa dugu minnu y'a ta u ye mɔgɔ fa bɛɛ la ka na u ma kun yɛrɛ fɔ yan ko bari y'a fɔlɔ ka na an ka malo de ɲini ka taa filanan ka na mugu si an ka dugu la kɔmi kɔni kɛra k'a sɔrɔ ka taa bila an ma na. Nin kɛlen kɔfɛ Mali sɔrɔsiw u ma se kɛnɛ kan ye wa? An ye wele bila sɔrɔsiw nana u ma se ka taa kɛnɛ kan u nana u dugu da la mugu cɛ an ka foro la u ma t'u bɔ a yɔrɔ la ka yɔrɔ lajɛ ka n'u bɔ dugu da la mugu cɛ olu ma taa yen nɔ kɔfɛ avion ko n'a ka na mun ye ko n'a ka jateminɛw ka taa ɛrɛ an tɛ ka sɔrɔ la anw ka jamanaden dɔ de sɔrɔsi de bila an bolo ko sɔrɔsi b'an bolo wa sɔrɔsi b'a lajɛ k'an bolo ma jɛn n'u ma jɛn an dɛgura dɛ bɔsɔ b'aw bolo a kama fiɲɛ b'aw bolo a kama mobili b'aw bolo a kama wele bɛ kɛ k'a ka se waati na sisan o waati an ye mugu kɛ u welela mɔgɔw mugu la aw ma se ka se yen nɔ ko n'a sɔrɔ mugu banna ko jadiwale tigilamaw taara n'a welela mɔgɔw ma ga ye magɛn don la n'an ka sɔrɔsi ko ɲuman lajɛ ko la kɔrɔ k'u ka baara la tiɲɛ yɛrɛ la ko baara a fanga ka dɔgɔ fɛ jadiwale tigilamaw bɛ ɲɛrɛ bɔ la don o don u bɛ yen u ka tiɲɛni ka minnu dogo dugu kɔnɔ n'a fɔra ko baara ka kɛ o kɛra baara se ka kɛ o kɛ dɛ mɔgɔ se ka sɛnɛ kɛ wasa i bɛ tila ka i yɛrɛ kɔlɔsi. Ne nin ko in tora senna sɔmiya ko ɲinɛnama a bɛna se ka kɛ wa? N'a tora senna sɔmiya ti kɛ sɔmiyakɛla se ka marifa ka k'i yɛrɛ lakana k'e bɛ tila ka sɛnɛ kɛ
okay munum la kana ko no kana sila mo ya ko magnya kana na ndo kana ko mo jini ko mo fene tiga on fa ya nu sigi do ko bli ku jo ni na ko to ani mo mo ko ni na la kana je ko le du ko to ko je ka baraka nyote do go le mu jo umar fa ka katana fa ni kana sila mo na umar fa bla ku yere ka be da yere ka baga ni ka fa baga ni no se ni na ni ba ni ko mi na ni mo mi na ku ga ni ba nyum so ni tume talike yamsa kulubali la ame duwore ke yarabi ala ka basigi nati anga jamana kono na wakli bala juma temele musolaka munu farala nyonga ninga sika wele bla asimi ma lotankaw fe no ka yira ka fo ku ka taa olu lakana ku bise wa ciuke ni bela jele mara kelen di o matame kunyonga ka na fara ko ma saba kasaralu ni na o mara kelen konnana o ba yira ka fo gelamu na kuma be ka fo siga kise kelen shita la gela de be no jamana nyamo ka laje u ka siga ko fleke cikelo la o bise u ka sene ke cugo yamuna ami dore ke yarabi ala ka nga jamana basigi ni nga kulusuma namburai bengane amu tala ka nyeshi jalasko ko ma jari wala tigila mo fe ninga machama ko ni kasara unina o bela jele temelen ko fe bajangara gouverneur ale kon tara ka ta la jere ba ko ni keni bankasi kawye kasaka borlo sigi ko ni ke bankasi shifina kaw ka fara meru kan fuka tase dugutigila kaw duguden bela jele we yake fara nyonga bade ninga hakli jagabo ke mi metalike bankasi shifina ka do angulu lame an koni ya fara bema c'est vrai ni fenkera mi mabbe amma an koni ya fara bema cercle codé mais mbe minini mali autorité fait mi se ka fo ni wulika jo anyanga ni sigili mbe se ka résumer fin fla de la wala ni ke autorité be fin fla mi amika don samia de la ni ya an sigira no insécurité kera sawabi amba ni mali autorité fait anga wulika jo kunte doire ka fo ko mangachi de kadan yote ka fo ko fenere de kadan yote amma ko be basigi de la amma ko be lakanda de la amma ko be ka po duguni dugu ina ko korole ambe tatumina anga se ka tati amma ko bodila anga se anga seneke anga ballo an yere gouverneur annalé a jarani ani préfet kura ambufu dante foni vraiment bi soma uri a potugo mi ani son jale no me ambi kasbi femo kera jala so vraiment am se ka fo centre précisément bankasi marala c'est mélancé c'est le ko mon fora ni na ko ni an kon dara la anti seneke parce que ni senere manke fem be en bas ne rema fem fam centre time ni ne ni ga mali kelere kele bassa baditu nor kele be centre be ani sit kele be mais pourquoi en fino ya centre là wati be fagali ni bara jubi ka ke en fait ne bi fela gouverneur re di ni ga ko la quoi am ka kele ni ani kele to be juga jumeli la am ka kele ni tienti ka fo minani o kele ni yele maka ke ni sia kele ni kwenti ka bakula no te yadi su yoro mine komini be mine ne do aforo ko yu solution jumeli tara ala solution foi mata ala solution mata ko ni tieni kera tieni be ke domi fana ci bla la ta fama o fe mo ma bla ta na fara ko iliko mun be no yi tieni o do iliko nana wati fa o amakew ni barati ke tienga wati be am nyon fe ko jugu de be am tie jugu foi de am damali tant que ni tiema ko gouverneur yi o ka tienje le sanfe barantenye et puis dozo kuma mun fora dozo nu me ayu kantunu yoro kile ko yoro garder ay ku sirveke no bi sala kien ke o sala kien ke ati yewa no tike wati be ni donata ni borata andama am anti nyomo fam kelen bi duga ka tadi ni kele sabani be wati be fagadi ni kien dugu bi ka ke woro la tant que ni o tiema fo ka solution ni ambe se ke fude ke auto bi tien ni mati pa mo kerani banka se ne bi se ka fo mati ka ke ube ni fen dugu ka ke ni ya afolodi anti fama dogo ya fana bankasti fama dogo ya mais ba ma diguna bikini ke tanki na ma ajo yorola tradition na ko ambu sutini ase kote idusu kaselindo ikiri ku sutini ani mo mu ge ku mani sisan o ka wati ani ni wati ni vraiment ambo degilindo ni wati na kateme wati doinka parce que anga ku na ya fo obina sigika on lame kuni ala sona abinyine bo lebi bita awi lebi mu bita fui et puis anga otati mu minena folo ni kosante gouverneur reclame sama yebe assisi do ku ya kuma me fe chama fora ala vraiment gouverneur ambi mi yini aw fe ala jakam ala dillo de na bisi ayaw de menina parce que yina ani mi fe mo na senete ni tume talike bangasi shifina ka do ga shiriala weni kuma info gouverneur nyakoro kenen kayno bangasi mer kumeno ala gindo ala kuma mfo ofle mo kun dusu kun kamilenu donc kuma chama fora kuma kono peut-être do e kuma fo a kuma fo tuko ni autorité ma peut-être amanya absega ke
donc n bɛ banka cercle population bɛɛ tɔgɔ la n'o kuma kɛra gouverneur ni minnu nana o don an bɛ o yafa ɲini k'u fɛ parce que mɔgɔ ni i degunnen don min b'i kɔnɔ i b'a bɛɛ fɔlɔ an b'o don o minɛ de kɔnɔ juguya ko tɛ mɔgɔ dɔgɔya ko tɛ mais ni dusu kami don min b'i kɔnɔ i b'o fɔ de fo don donc peut-être kuma na n'o fɔra a bɛ kɛ i bɛ don dɔ kasi la kuma min fɔra vraiment n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ donna u kasi la an bɛ o yafa deli kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Bangasi maire la Alaye Gindo kɛnɛ ka yen nɔ Bangasi préfet tun bɛ yen nɔ lieutenant colonel Ali Sidibe an k'ale lamɛn. Cercle ka ca bolo dɛ mais a nana anw fɛ yen fo siɲɛ 3 donc o kɔrɔ de ko a hakili banna kosɛbɛ donc an bɛ se ka fɔ an Bangasikaw an sewara a hakili banna donc ni Ala ni kira sɔnna ma a kan ka fɛn fɛn ka Bangasikaw ye a nana o ko de la a b'an dɛmɛ gɛlɛya mun kɛra an kan a b'an dɛmɛ dusukasi mun b'an kan dusukasi a man nɔgɔ Mali ka bon a bɛ yɔrɔ caman mais a b'a seko de kɛ parce que ni tasuma minɛna mɔgɔ mun ka so bɛɛ b'i jɔrɔ hali i ka dudenw de la donc Ala y'ale de kan ka gouverneur ye donc ale de kan ka an ka tasuma bɛ faga donc an kalifa b'a la an kalifa bɛ Ala la an kalifa bɛ Bangasikaw fana na. Ni tun bɛ tali kɛ Bangasi préfet la lieutenant colonel Ali Sidibe a y'a fɔ cogo mun na yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ ni mara nu gɛlɛya bɛ fan o fan Ala ka se ka gɛlɛya ban pewu n'an bɔra ye MINUSMA ka contrat kɔni o banna o ye contrat ni kɔni ka lakurakuraya a yirala k'a fɔ ko san kelen wɛrɛ kɔni ko dira MINUSMA ma ko MINUSMA min n'o kɛ Mali dugukolo kan yan nɔ maa caman kɔni bɛ k'i ta fɔ nin na dɛ caman y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ko nafa t'u la k'u tun man ka to yan nka dɔw y'a yira k'a fɔ ko u kan ka to yan nɔ ko nka ko sɛgɛsɛgɛli kɔni kan ka ta ka ɲɛsin u ka baaraw ma u kan ka baara kɛ kɛcogo mun na k'u kan ka sɛgɛsɛgɛ u ka se ka baara kɛ o kɛcogo la kulu minnu ɲɛsinnen bɛ adamadenya jo sariyaw ma olu ka kulu maa dɔ Segu Kulubali ale bɛna ɲɛfɔli dɔ kɛ an ka ko la an ka lamɛn. Ibalen don jamana kan ni a ye MINUSMA ka mandat kɔni reconduira u kan ka MINUSMA lakana u ka enquête jɛlen kɛ min bɛ se k'a to fagali ninnu sources bɛ dɔn k'a dɔn mɔgɔ min ye fagali kɛ ni tɔn de ye fagali kɛ nin tun b'a la nin tun t'a la hali ni tɔn ninnu instrumentaliselen don olu bɛ se ka dɔn enquête kɔfɛ mais n bɛ min ɲini MINUSMA fana fɛ n'u bɛ enquête kɛ tɔn minnu sigilen bɛ Mali la yan n'u bɛ hadamadenw ka hakɛw lafasa u k'o dɔw fara u kan u ka taa enquête nin kɛ o de bɛ enquête indépendante nin sinsin kosɛbɛ k'a lawaleya kojugu pour que mɔgɔw fana ka se ka da la k'a fɔ u ye jaabi min di latika don se ka gɛlɛya dɔw don MINUSMA ka baara la mais fo MINUSMA fana k'a yira Mali ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ u nana Mali dɛmɛli kama parce que a ko ka gɛlɛn fo k'a fɔ a ka gɛlɛn sisan MINUSMA de fana b'a yira autorités la vraiment u fana bɛ yan nɔ malidenw de kama u bɛ yan malidenw de kama k'olu lakana k'u kisi n m'a fɔ u ka kɛlɛ kɛ dɛ mais min ka di ne ye MINUSMA fana k'a jeniyɔrɔ sɛbɛkɔrɔfin min bɛ se k'a to autorités fana bɛ daw la population fana bɛ daw la parce que en réalité an bɛ taa enquête kɛ yɔrɔ caman na ni ye MINUSMA ka fɛn na fɔ mɔgɔw dalenba tɛ MINUSMA la bilen mɔgɔw dalenba t'u la mais an kɔni ye lafasabagaw ye an tɛ se ka fɛnba fɔ a la mais an bɛ min ɲini MINUSMA fɛ u fana k'u taabolo yɛlɛma dɔɔni fitinin. Ni tun bɛ tali kɛ Segu Kulubali la a y'a fɔ cogo min na n'a ma ye k'a fɔ ko mandat in kɔni k'a lakuraya la ka san kelen wɛrɛ d'u ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ni san kelen baara kɔni Ala ka kɛcogo ɲuman ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Kɔlɔnjɛba marabolo la a yirala k'a fɔ ko denso dɔ kɔni u ye den dɔ kɔni suɲɛ ka taa ni o ye o kɔfɛ ko kunungo kokura k'u kɔni nana den dɔ wɛrɛ suɲɛni na u kɔni y'o den kɔni ta nka sigidalamaw kɔni bɔra a kalama u kɔni porogotɔla sentɛgɛ kɔni y'u latila Mamadu Traoré b'o ɲɛfɔ an ye ka fara kunungo sanji kɔni nana kabapɛrɛn kɔni o jigira ni ka maa 2 kasara u nin na karamɔgɔ Abulaye Kulubali ɲininkali kɛ an cakɛɲɔgɔn Mamadu Traoré la Kɔlɔnjɛba an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Traoré ne ye kunnafonidila ye ka bɔ Kɔlɔnjɛba. Mamadu Traoré an ye kunnafoni sɔrɔ ko arabado ko wulikajɔ kɛba dɔ dugu min n'a bɛ wele ko Cɔngi Kɔlɔnjɛba mara la k'u taara den dɔw suɲɛ yen nɔ k'o kɔfɛ ko kunungo alamisa fana k'u tilala ka na Kɔlɔnjɛbakaw fɛ nka k'u sera ka porogoto a ko kɛra cogo di? Abdoulaye an bɛ fɔlɔ ka e yɛrɛ fo i ka kunnafoni jɛlen dili la araba Cɔngikaw fɛ ani Kɔlɔnjɛba ye kilo 75 ye sow taara n'o ye denzow ye u taara ka taa den fɔlɔ suɲɛ o ma se ka sɔrɔ o den na tila ka na filanan fɛnɛ ta mais Ala kitira la u ma se ka taa ni o ye alamisa kunungo u dora anw fɛ Kɔlɔnjɛba yan tilegan fɛ mɔgɔw talen kɔrɔ ko kungo la u y'u tɛmi ka na anw ka misiriba kɛrɛfɛla la ni kana den ta k'a bila bɔrɛ kɔnɔ a ye nɔgɔnkari k'i sentigɛ ani kolaban kɛ mɔgɔtigi dɔ de y'a ye den b'o kɔrɔ o fana kulela denzo u y'a gɛ den bɛ a bolo bɔrɛ kɔnɔ a nana ye a ti ɲa a ye den fili ka bɔ bɔrɛ kɔnɔ ka den fili kɔntina k'a gɛn ni ka taa a tora t'a la jagileki 2 b'a a kana a ye teliya min bɛ sanfɛ n'o tun ye jɛman ye a y'o bɔ k'o kuru k'o ni bɔrɛ mina kɔngɔ na k'a tɔ to gileki jɛman ye a kana maaw y'a gɛn ka se fɔ Kɔlɛba kungo kɔnɔ
ka taa sɔrɔ absolument moto fema o tigi de bɔlen filɛ nin ye tu kɔnɔ k'a kunbɛn kɔlɛba dugu bɔda la ka taa tinɛmana kɔlɛba tinɛmana cɛ tɛ tɛmɛ kulo 5 kan o y'a cɛyalenba ye a bolila ka yɛlɛ moto kan ani mototigi nin de tun ye complice ye mototigi nin y'a kɔnɔ tura a nana ka na ka baaraw kɛ o tuma n'a porokotora dun mototigi de fana ye labɛnw sabati sa k'a makɔnɔ a sera ye dɔrɔn n'a yɛlɛ moto kɔfɛ u tɛmɛna ni a ye o si ma kɔrɔ ni si ye ala kɔni kitira la anw tɛgɛ ma se ka da a kan fiyewu donc den minnu sonyɛra cɔgi kelen de sɔrɔla o la mɛ hali sini tɔ kelen dɔ o ma sɔrɔ o kun ye cɔgita ye o kɔfɛ kɔlɛbari t'a la o fɛnɛ porokotɔla ala barika a ye den fili ka bɔ a bolo a porokotora o cogo la ka taa a kɔni a ma se ka sɔrɔ fiyewu an bɛ kulubala an bɛ min fɔ nin bɛɛ lajɛlen na kuma kuncɛla i k'a dɔn an bɛ weleda de bila denmasaw an bɛɛ ka hakili to an denw na kɛrɛnkɛrɛnya hali musolaka minnu n'u bɛ taa sitomow la u ka taa ni denw y'u bolo n'u ma ɲa k'u b'a di denminɛden ma u kɔ u k'u jija u k'a kɛ denminɛden min ka kɔrɔ ni kasara dama dama de bɛ ka kɛ anw fɛ yan. Mamadu o kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ kunungo sanba dɔ nana ko sanpɛrɛ jiginna mɔgɔ 2 ka kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen dɔgɔnin kɔrɔ k'u 2 bɛlɛlen bɔnɛ u ni na a ko kɛra cogo di. a kɛra ten sanji nana fin seli fana ni lagansara cɛla la a kulula ka pɛrɛn san yɛrɛ a nana nka a ma bonya ka kɛ sanbasew ye kɔlɔnjɛbakaw fɛ yan san kɔni pɛrɛnni nin kɔnɔna na a jigira a kɛra kasara ye sabu a y'anw ka denmisɛnnin 2 sɔrɔ kɔrɔ ani dɔgɔ u bɛɛ ye cɛ kelen denw ye a kɔni olu 2 bɛɛ lajɛlen kasara o nin na o kɛra kunungo wulafɛ san nin na a kɛra kɔlɔnjɛba yan. u kun bɛ foro de la walima sanpɛrɛ jiginn'u ka yɔrɔ jumɛn na a kɛra cogo di. aw kun tɛ foro la a mugamugara ka pɛrɛn waati min na u kun bɛ sokɔnɔla la. san kɔni y'u sɔrɔ o kɛcogo de la an bɛ min fɔ dɔrɔn ala mana kiti min na waati min na o de bi kɛ an bɛ fɔlɔ ka dugawu don nɛgɛ ka ɲɛsin bamatɔ 2 ma ala k'u dayɔrɔ suma o bɛɛ kɔfɛ an b'a ɲini sokɔnɔmɔgɔ fara kungokɔnɔmɔgɔ kan san in n'a komasera ka fin an ka hakili to denmisɛnninw na an ka denmisɛnninw na don mun fana bɛ kungokɔnɔlaw la ni san in ma ɲa k'a bɛ nalen kɔ an kana to ka an jɔ yiriw jukɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ sanw na wo an bɛ se k'o ladilikan ni welewele bila k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an ka mara kɔnɔ ni mara kɔ kan. ni tun bɛ tali kɛ mamadu tarawele la abulayi kulubali ka kuma bara la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye sariyase kura min taara kalatako kama faraɲɔgɔnba kɔni kɛla jamana ɲɛmaw ni parti politique tɔn fɛ yaasa kalatako a bɛ se ka don bala cogo min na labɛnw bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na Jamil Bitar n'o ye M5 RFP maa dɔ ye ale b'a hakilina fɔ nin ko in na an k'a lamɛn. anw ko de n'i b'a dilan k'a ɲɛ i b'a dilan k'a ɲɛ siɲɛ kelen c'est pourquoi anw an ka tableau nettoyer parce que n'i tɛ fɛ bundenni k'i b'i sigiyɔrɔ i b'a nettoyer k'a jɛ donc anw ko de sisan min kun kan ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye autorité ye n'a t'i ɲɛ k'a bɛ kɛ n'i ye autorité ye ou bien ni i participera transition gestion kɔnɔna na ko i tɛ se k'i kan bɔ fanga nɔfɛ tuguni o waati fanga yɛlɛmali kɔnɔna na mais n'a ma ɲɛ ko dɔ bɛ se k'i kan bɔ mais ils n'ont qu'à autoriser que tout le monde bɛɛ ka se k'i kan bɔ mais où est le problème? Moi je vois pas le problème. mɔgɔw wulila ko chronogramme bɛ segin a kan yanni u ka taa k'u bɛ taa discussion kɛ chronogramme kan mɔgɔ caman ka intervention ma kɛ dɔwɛrɛ ye parti politique ka financement ko o dɔrɔn tɛ dɛ ko gouvernement ka dayɛlɛ pour que olu bɛ se ka don gouvernement kɔnɔ cogo di jɔn bɛna don gouvernement kɔnɔ parti 300 bɔɲɔgɔnko la n'a fɔra ko bɛɛ ka mɔgɔ kelen kelen di o gouvernement bɛ sigi cogo di i y'a faamuya ko CNT fana ko ka jɔyɔrɔ d'u ma mais n'i ye CNT ta k'a lajɛ bi fanga kɔrɔ mɔgɔ de ka ca kɔnɔna na an ka mɔgɔ t'a kɔnɔ n bɛ segin a kan ni ko an ka mɔgɔ t'a kɔnɔna na M5 ma mɔgɔ si di de façon officielle hali ni an ni dɔw tun bɛ kɛlɛ la n'olu b'a kɔnɔ bi mais nous on a personne là-bas i m'a faamuya donc moi j'ai dit aux gens de faire extrêmement attention an ka jamana ye an ka a lajɛ quoi c'est à dire que karisa komandi ye n'a ye min diya i bɛ bɔ i b'i ka nɛni ni fɛnw kɛ ni nɔ minɛna don min na delili t'o la koyi mais moi je veux que les gens comprennent que jamana tɛ se ka jɔ ni situation sifaya kan parce que les anciennes habitudes là il faut que a ka bila et pour que a ka bila il faut que an ka ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na k'a fɔ ne tun bɛ fili kɔnɔna na mais ne bɔra kɔnɔ n filila o tɛ kojugu ye dɛ mais ne tɛ bɔ fili kɔnɔ o de ka gɛlɛn. ni tun bɛ tali kɛ Jamil Bitar la M5 RFP maa dɔ don a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati an ka jamana kɔnɔ hukumu kelen kɔnɔna na Abubakar Sidiki Fɔnba n'ale CNT maa dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko parti politique tɔnw k'a maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɛ ka mɔgɔw bila fili la ni baara in kɔnɔna na an ka Abubakar Sidiki Fɔnba lamɛn. politique mɔgɔ dɔ ye kuma dɔ fɔ a ko hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ loi kɔnɔ ko militaires bɛ se k'u présenter ko acte min kɔni ni chauffeur tɛ se ka présenter ko parce que ko charte ye olu bali
On est du chikuma d'état. Ils sont prêts. Tout le monde s'est présenté. Bouto le fait. Akina sonne. Ani Akinimoka avec candidat. C'est vrai. Chaque ko Akinitide qui est présenté pendant la tranche. Mais ni sera sumba courant na ote charte boya. Ni sera sumba courant na. Est-ce qu'il y avait faible ko ville la charte? Moi voilà fini ni ndeo. Déjà vous blanc on a depuis 6 ans. C'est qui est sûr. Na ton fera comme militaire qui présenté. Ni militaire ou benam omika. O kera maliki jawo. O kera sadio kamara yo. O kera ashini yo. O bi présenté. Charte be ban. Domina ni constitution courant na o yambole charte la. Ni tume talike Abubakar Siriki formala sente madodo. Uya fo chogo muna. Yara biala kanga jamana basigini nga akulusuma. Okumu kele konna na jamana nyama kalata natola. Asimi bisagi kamwa atsegi kamwa. Malde ma ye chogo jumena ay malde no nyini nga dola me. Jamana den bega kan kala filila na kadi mo mo ibsegi kambo kala filila mais an malion mo be femina o ye jamana tatugo nyuma fanda munu me singoro no ye anyi kasi commerçant no Sénégalaw ma u gala je o ga fiye boda di amadoni pour que jamana inga sani mo ma e sa fe duguma mo de bi laila sa na gla mi asim kola amba asim fe bi amba fe sini asim na présenter kala kala amba votai malen be ba fe ay ko mun nge malikola depuis malikara mali mo ma delika nyona ke président delika ambo ni nona dingen ko nala amba sim fe bi amba fe shi na présenter kalata la wa amba fe amba vota e fene ni klim mangande malembe be makando président ka niveau la ko naga hakila mi jamana be la hala mena sisan ko li transition mo ye bon u ka élection labe u ka ta nu tara donc ni manda kelen kera o manen ko sisan nu ba tukana se ko présenter o la donc no ko mbolo o de kan jamana ma comme jamana ko do oni asumu be se ka nga barake koma nana fo bi bo alhamdulillah ay mununge luta bolo kay kosobe ali ni mamin tafe bo yere ba do ay barami ngoni nge amadu mala malian musugo yere waso ni malian bi chugo mina ko asumu sababu ye basanga dame o baga dama nga horian o biga dama afrique yere kono mali jatele no kosobe ko asumu sababu do akadina ga présenter parce que demana begata trabolo minga na mali nyona soro ni kofe amana sega ngodi ni tume talike malle no ga shirya la ya fa togo muna amiyo afuro abe kunye doga siga tay gono feme daga danga jamana na ala kan blo siraka namburai bamago jelibugu konna na kerengana duwansana kaw feeno yensigi dala maw koni bora ninga nsogo ya tamado koni ke ka nyeshi uga merima ninga sekata semen fura do koni di merima ka yira ka fo ko mado koni bega na uluga sira koni jo kute jana ye wa ko merire ya fere ama ko sira imana na jo ko temerote ulubulu ka taw ga demayala we kuma munu fo anga mado ga shira lame ni che ya ba bele che ku je sa ba tema yiro ja te jo bia te jo chini pasla an wala la ka so abia wa na se wa jo na ta le jo sire la an sire lo na jo na meta min an meta mi an wule sire sire an ga wule la chesiri ni ko ina ni akala ya ko re an te jo bia te jo an ga sigida ku ngode do an ga choroba ya ba kuma ga de dama an na di merima ka fo an ga sigida an ga kare kono na meri afiri la mi o be an ga sira jo da jujura o sira tieti yele ona sira te sira te o bla jo mbulo ka du donc an nanu an fege gira meri la boya kono nana ka lage nu be chara penfeta disposition fege wugulu ko ta an woni an jolo an me fegele ne ka sira ngona te jo ne to fa mata trawre an woni se ku ye an an yoro ko de an yoro ko nga gela amade tiere la boda tamulo dona tamulo boda tamulo an jige yoro ni ne ni yoro ni nda tuwa dro boda foi tamulo ble op man ne kon nga yamare akona akadne koni mo mi ni ndale no yoro nga tigi ki ni mo yoro nga na tige yoro instandra estambalisa awon chena ampere je makano wa mande ngo amu ko bi amu ko shini yoro ntijo ni yoro njora dona tamulo boda tamulo jana nga yoro jole amajai sirakele ne ba mbulo nga yoro doni na polikama ami doni fa ami boni fe ni sirakele ami doni fa ami boni fe vraiment agoni ferela ayi fem bege ko no ko anjo baneno aya ka feme nyini sharia la menini jora ma ma fa an kamana ka do ma so sira mo be ga jo sira ni na sira nye sira barga ma bari bebe te ma fe ar kuma na nyana je me église la bebe me te me sira ne fe sira tigele no ni sira tigera do sira nye be bo sira di ni samia sira ni ko fara anga sira bere be bo sira fe be jiri sira ni sira nte se ga jo abe jo an shureka sira mi jo an shureka ni tume talike dumasana ka doga shirelo ya fo chogo muna jamana nyamoga wuliga jota ka sega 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 ko ntaka nyeshini walianu manga jamana konnana kerengena merla ka do
a dɔw bɛ feere kɔni kɛ fo ka taa siraw bɛɛ lajɛlen kɔni feere dɔwɛrɛ tɛ dɛ feere kojugu de bɛ nin se an ka sigidaw ma yarabi Ala ka an ka sigidaw lakana n'an bɔra ye zone aéroportuaire maaw maa minnu bi sanangurujigi kɛnɛ kɔnɔna na n'olu ka yɔrɔw kɔni cira a yirala k'a fɔ a ko in kɔni a kuma kɔni cayalen bɛ dɛ u y'a yira k'a fɔ olu kɔni k'u sigilen bɛ olu kun tɛ ka nisɔngoya taama foyi kɛ u tun tɛ ka se ka bɔli foyi kɛ k'a sababuya kɛ ko Mali bi gɛrɛntɛ mun kɔni kɔnɔna na nka u y'a yira k'a fɔ k'olu tɛna baara in bila k'o kɔnɔ dɛ ko bi yɛrɛ ko jumaseliw bɛɛ lajɛlen kɔni k'u bi t'o kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na u ka ɲɛmaaya bi tali kɛ Abdul Salam Togola la an k'ale lamɛn. Ne ye Abdul Salam Togola ye jɛkulu mun sigilen don zone aéroportuaire ko defani kama ne o jɛkulu ka kuma lasela ye n'o porte parole ye an ye wele bila kunnafonidilaw ma ka na an kumakan lase Mali cɛ ani Mali muso ma minnu bɛ Mali kɔkan ani minnu bɛ Mali kɔnɔna na k'a f'u ye k'a fɔ ko an wulilen don ka jɔ tuguni kamanagan de ye an wuli k'an lajɔ u hakili b'a la k'a fɔ ko waati dɔ tɛmɛna an kun ye weleli bila bɛɛ ma k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw kun ye weleli kɛ sanction bilalen Mali kan k'a fɔ k'u b'a ɲini maliyɛn cɛ n'a muso fɛ bɛɛ ka wulikajɔw jɔ fɔlɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ɲɛsin sanction ko in ma an kun y'o weleli jaabi an ye kunnafonidilaw wele k'a f'u ye ko an bɛna o weleli jaabi fasoden ɲumanya la k'an ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen jɔ fo ka taa se o sanction wulilen ma nka fɛn min nana bali anw na o weleli jaabili kɔnɔna na sanction ma wuli fɔlɔ embargo ma wuli fɔlɔ gɛlɛyaw yɛrɛ juguman kɔnɔna na o jamana ɲɛmaa kelenw tilala ka wuli ka waleya wɛrɛw ta ka na don anw ka sigida zone aéroportuaire in fɛnɛ kɔnɔ ka maa dɔw fɛnɛ gɛn tuguni k'a fɔ k'u b'u ka yɔrɔ minɛ o la ko k'o jɔ ka kɛ fɛn dɔ ye o de y'anw kamana gan an y'a ye k'a fɔ ko o jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ma kɛ misaliya ɲuman ye o weleweleli la o de an fɛnɛ y'a to n'an fɛnɛ sigila se ka kɛ u bɛna dugu ninnu minɛ an na fɛn min b'u kɔnɔ dugu in ko la an b'a bɛɛ dɔn ka ban o de y'a to an ye weleli d'aw ma bi k'a fɔ ko anw fɛnɛ kun ye weleli min kɛ k'a fɔ ko an sigila an tɛna wuli bilen fo sanction ka wuli o fɛnɛ bɔra a ma an ka ka jɔ a bɛ daminɛ ni Ala sɔnna ma juma na donc welewelekan de kun bɛ an bolo ka lase Mali cɛ a n'a muso ma fɛn o fɛn b'i yɛrɛ ye k'a fɔ k'i bɛ fantan défend fɛn o fɛn b'i yɛrɛ ye ko bin tɛ ka kɛ maliyɛn kelen kan e ɲɛna fɛn o fɛn b'i yɛrɛ ye k'a fɔ ko e de b'a fɔ ko maliyɛn kelen ka degun ye fɛnɛ ka degun ye bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka na sini jumaseli waati la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ bɛ wele ko yɔrɔ cilen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka mun lase k'a lase Mali ɲɛmaaw ma ko ci wɛrɛ kan ka k'u la bi mun ni dugu ci tɛ kelen ye k'a lase furancɛ fanga ɲɛmaaw ma ko ci wɛrɛ bɛ yen bi maliyɛnw ma ko b'u la mun na mun tɛ yɔrɔ ciw ye k'a lase u ma ko baara wɛrɛw bɛ yen maliyɛnw jigiw bɛ mun kan u bolo mun ni dugukoloko kɛlɛ tɛ kelen ye k'o f'u ye fantan tɔɲɔlenw tɔgɔ la k'u ka ta ka bɔ dugukoloko kɛlɛ in na u k'u ɲɛsin maliyɛnw lakana ma jumaseli waati ni Ala sɔnna an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka jumaseli kɛnɛ in kɔnɔ kuma mun bɛ an fɛ ka sɔrɔ k'o ɲɛsin Mali faamaw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw b'a dɔn ko baara wɛrɛ bɛ yen bi mun ni yɔrɔ ci tɛ kelen ye. Ni tun bɛ tali kɛ Abdul Salam Togola la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la futinɛ kana na bɔ a ko la n'an bɔra ye kulu min sigilen don an ka sen an ka jamana kɔnɔna na nɔ CRI 2002 olu kɔni ye projet kura dɔ kɔni sigi sen kan projet in ka baara tɛna ɲɛsin dɔwɛrɛ ma dɛ jamana ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya mun na kulu yɛrɛ ɲɛmaa ye Dr Abdoulaye Sall ye an k'ale lamɛn. An bɛna projet kura dɔ daminɛ mais ni projet in fana wolola projet kɔrɔ dɔ la n'anw dun y'o kɛ o san 3 ye ɲinan ye o programme bannen mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a lajɛ k'a fɛsɛfɛ ko baara ɲuman kɛra an bɛ projet wɛrɛ d'aw ma pour que aw bɛ se ka Mali dɛmɛ transition in kɔnɔ cogo min a ka se ka taa sen ɲuman kan a ka se ka taa bɛn ni sabari kɔnɔ a jɔlen bɛ mun kan a jɔlen bɛ fɔlɔ anw jamanadenw surtout anw minnu tɛ finitigiw ye an bɛ se ka jɔ cogo di k'a dɔn ko jamana in bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ lakana gɛlɛya tɛ dɛ an bɛ guerre de kɔnɔ donc projet in bɛna baara kɛ pour que an minnu ye malidenw ye ani minnu b'an ka ɲɛmɔgɔya la surtout finitigiw ni fɛnw an ka se ka ɲɔgɔn faamu olu k'u ka baara kɛ anw fana kan ka baara kɛ n'an ye ɲɔgɔn kunbɛn a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ an bɛn'o baara de daminɛ baara filanan minnu bɛ sariya ta olu de bɛ sariyaw ta n'o sariya dun taara ka ban a bɛ boli bɛɛ de kan donc f'an n'olu fana ka baara kɛ pour que jamanadenw ka laɲini ye mun ye kɛlɛnijɛ in kɔnɔ a lakana ko kɔnɔ an fana k'o la s'olu ma ni fɛɛrɛ min kan ka ɲini o fɛɛrɛ ka ɲini hali ni transition in bɔra yen mɔgɔ minnu bɛna fanga la u ka taa o sira kelen fɛ pour que mun ɲɔgɔn y'an sɔrɔ an bɛ mun kɔnɔ bi a ɲɔgɔn kana se an ka jamana ma. Ni tun bɛ tali kɛ CRI 2002 ɲɛmaa la Dr Abdoulaye Sall a y'a fɔ cogo min na Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen nɔ Kɔlɔnjɛba ye dugukɔrɔba ye a yirala k'a fɔ ko bulon dɔ kɔni bɛ Kɔlɔnjɛba ko hali sini ko ni kɔni ye nkalon tigɛ o bulon kɔnɔ k'i b'o nɔ i yɛrɛ la yaasa k'o perewatigɛ d'a ma Kɔlɔnjɛba maakɔrɔ dɔw b'a ɲɛfɔ an k'u lamɛn. An bɛnbaw samarikɛla tuma tubabu n'a samari bɛɛ samarikɛla tuma an bɛnbaw tun bɛ na tile kɛ bon nin kɔnɔ yan k'u dogo mɔgɔ kun t'u ye nasi wɛrɛ o bɛɛ de dogo fana ka dumuni ɲini o bɛɛ tɛmɛra olu kɔnbaw ye yan bi an bada yan bi farabilenw ni tulonkɛfɛn tɛ an bolo dɛ. A bɛ nafa min ɲɛ hali bi mɔgɔw bɛ yen n'u y'u dafalen ko o ko la u bɛ se ka na a bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'a sɔn o mɔgɔw bɛ yan yiri minnu b'a sanfɛ o yiriw bɛ mago ɲa
parce que n'u taara ni dugutigi ye yamaruya di k'a fɔ bɔn a ye yɛlɛ sanfɛ a fenêtre dɔ b'a sanfɛla la n'aw yɛlɛla sanfɛ a bɛ sanfɛla lajɛ bon maintenant yiri minnu bɛ yen a bɛ se ka yiriw tigɛ i b'a tigɛ ni ŋaniya min ye k'i bɛ taa k'o ye o fana bɛ ɲɛ i ma. fura dɔ min filɛ nin fɔlɔ cɛkɔrɔba fɔ cogo min na fɔlɔ ni mago bɛ ni seli bɛɛ bɛ sini ni mago bɛ fini min na i bɛna fɔ dugu majɛ i bɛna sɔrɔ yan mais ka seli bɛna ta k'i ka seli kɛnɛ ni bana seli kɛnɛ i bɛna bila. mɔgɔ kana yɛlɛma ka yɛlɛ yan n'o tɛ kɛ parce que ala ye moto jini nɔ min ye mariage dɔ de kɛra dugu kɔnɔ dɔw de ye ala minɛ ko kana ni muso ye k'u bɛna foto ta m'a yamaruya ɲini mɔgɔ si fɛ kulubali dɔw don u nana ka na moto jɔ dɔrɔn tasuma wulila moto la u bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini. tɛnɛ fɛn min b'a la muso kɔnɔma tɛ na a la a tɛ sɔn samedi a tɛ sɔn tilata a tɛ sɔn jumasi i y'a faamuya a fana de y'a yiri ye o tɛ tigɛ yiri bɛɛ da la nin komi yiri mun fɔ yiri ninnu o tɛ tigɛ n b'o tun kuma la fɔlɔ ko tiɲɛ t'a rɔ u nana kuma k'a tigɛ minnu kɛ y'o rɔ o tigiw b'o dɔn an yɛrɛ fana b'o dɔn yan. I k'a faamu hali n'i nana sigi yan n'a ma diya o ɲɛ i bɛ bɔ yen n'i ma bɔ yen a b'i cogo min na i yɛrɛ b'o dɔn a k'a faamu o t'i li pewu hali n'i donna ɲɛguarɔ n'i sela yan k'i a fɔ i bɛ bɔ ɲɛguarɔ. Ni tun bɛ tali kɛ kɔlɔncɛba maakɔrɔba dɔw kan na u y'a fɔ cogo min na an kana ɲinɛ an ka kɔrɔlenw kɔ kɔrɔlenw olu de bɛ kɛ sababu ye n'an bɛ se k'a to an danbe kɔnɔna na n'an bɔra ye école Albert Einstein olu ka kalanbila baaraw kɔni kɛra kalanbila baara in kɔnɔna na u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ni kalandenw ye ka se ka wele kɔni bila kalandenw ma u kana faraɲɔgɔnba kɔni kɛ k'a kɛ nisɔndiyaba ye Mohamed Samake tun b'a kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ école directeur a n'a surveillant na an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Musa Sako ne ye école Albert Einstein directeur ye bi sɔgɔmada in na an kɛlen bɛ ka ɲɛnajɛ dɔ de kɛ denmisɛnninw ninnu ye mun ye kɔsibila ɲɛnajɛw ye parce que kɔsi kɔnɔna la ko caman bɛ denmisɛnninw sɔrɔ an bɛ nin de laɲini kɛ pour que k'u la ɲina a ko caman kɔ. Monsieur Madu Cɛmɛnta ne ye Albert Einstein surveillant ye an sijalenba don an bɛ kalo 9 de kɛ kalan na kalo 9 kun cɛ don an y'a laɲini an ka denmisɛnninw ɲini sabu n'i ko denmisɛnninw i ko mɛtiriw n'i ko mɛtiriw yɛrɛ i ko parents fana an bɛɛ lajɛlen kelen anw nisɔndiyalen écoledenw nisɔndiyalen parents nisɔndiyalen don vraiment alhamdulilah Dieu merci tɔɔrɔ si t'an fɛ bi vraiment nisɔndiyalen don n bɛ min fɔ écoleden somɔgɔw ye ani mɛtiriw ye bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la mɛtiri n'i y'a ye ko mɛtiri ye écoleden kan ka se i sago la a dabɔra écoleden somɔgɔ la sabu mɛtiri tɛ se ka problème to a ka so k'a bɛ écoleden kalan ka ɲɛ i somɔgɔ f'i ka wari sara régulièrement a sarako ma n'o kɛra écoleden somɔgɔ e nisɔn bɛ diya i ka den na mɛtiri fana nisɔn bɛ diya vraiment an k'an jilaja an ka defu la salon an ka mɔgɔ 18 ye defu kɛ mais mɔgɔ 15 bɛɛ passera mɔgɔ 15 bɛɛ passera ɲinan ta alhamdulilah Dieu merci an ye effort bɛɛ kɛ mais résultat ma bɔ fɔlɔ an k'o dɔn mais Dieu merci an kɔni an nimisi wasalen don an ka écoledenw écoleden fɛn o fɛn b'an fɛ yan fɛn o fɛn nana don an fɛ yan vraiment an nisɔndiyara bɛɛ. Ni tun bɛ tali kɛ école Albert Einstein ɲɛmaa dɔw la Mohamed Samake ka kuma barani na o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye musolaka dɔ kɔni wulila ka se an ma kumaso kɔnɔ yan na a y'a yira k'a fɔ k'a ka den dɔ kɔni tununa a bɛ kuma jan bɔ a ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɔni kɛ den in nɔfɛ den ma se ka ye dɛ a kɔni ye wele bila jamana kɔnɔdenw ma maa min mana kɛ den ye fɛn ye a tɔgɔ ye Majan Kulubali an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Majan Kulubali ka bɔ Yirimajɔ Dagaba kare la n ka denmisɛnnin dɔ de tununa denmisɛnnin u nana an fɛ u bɛ don baara de la ne y'a don baara la patɔrɔn nana n'a ye ko bobo de don a tɛ kuma ko Majan k'i ka denni ko boboya dama tɛ dɛ ko denni k'a hakili man ɲi fɛnɛ ko hakili ko b'a la ne ko n ko a ɲɛna ko a k'a sigi a y'i sigi ani min nana ɲɔgɔn fɛ ne taara n ko n bɛ t'o nɔfɛ ka na o ka na o ka taa n'a ye so ka taa bila so ka na o furancɛ de kɔnɔ den filɛla ka wuli ka bɔ fo sisan an ɲɛ ma d'a kan bi kan ka k'a tile 15 de den yɛrɛ mɔgɔ farilajɛ don mɔgɔ jan tɛ a bɛ bɔ wagati min na logi min b'a kan na logi finman de don bodi finman o de b'a kan na a bɛ san 15 bɔ tun ne ni sanjama kunnafoniya foyi foyi sɔrɔ a la ne ka laɲini kɔni y'a yeli bi ne kɔni b'a ɲini balima silamɛ bɛɛ fɛ ni Ala ka jɔnba min kɛra a ye fɛn ye o kana n'a yɛrɛ jɔ oxygène na yan ne ka kunnafoni sɔrɔ a la o ye ne ka hakilina ye. Ni tun bɛ tali kɛ Majan Kulubali la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'a den don a garisɛgɛ la n'an bɔra ye maa lujuratɔw olu kɔni ye dɛmɛ dɔ sɔrɔ dɛmɛ in yɛrɛ dira Arabi Saoudite jamana olu ka dɛmɛɲɔgɔnya sen fɛ a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ jaralakaw furumuso Maimuna Famanta an k'ale lamɛn. Arabi Saoudite filɛ nin ye ka na an dɛmɛ ni projet min n'o bɛ ka falatɔw ta san 1 kɔnɔna la nimisi wasa de bɛ an fɛ vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Mali autorité tɔgɔ la ani district de Bamako ni Gawo tɔgɔ la an ka foli ni tanu bɛ ka taa u ye wari min n'a dir'u ma nin ye a musaka in bɛna u dɛmɛ kalan na a b'u dɛmɛ kalan na ka da kan projet wɛrɛw tun bɛ sen na n'o o ye ka denbaw dɛmɛ ni bagan mara ye o faralen nin wari fana kan a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw bɛ se ka kalankɛminɛnw bɛ se ka san a bɛ se k'u dɛmɛ kalan na en même temps a b'u dɛmɛ fana
ka balo san ka don du kɔnɔna la arabu ka dɛmɛ a ma kɛ falatɔw dɔrɔn ma a ɲɛsinna déplacé u yɛrɛ fana ma an ka déplacé minnu bɛ yan kuma caman u b'an dɛmɛ ni balo ye balo u ni wariw ani birifiniw ni olu na ɲɔgɔnna caman u tɛ da o dɔrɔn ma dɛ dɛsɛbagatɔ wɛrɛ minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ u ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin olu ma sunkalo kɔnɔna la u ye dɛmɛba ɲɛsin an ma ayiwa nin seli min yɛrɛ natɔla filɛ nin dɛmɛw fana bɛ senna ka ɲɛsin u ye mansin di musow fana ma c'est-à-dire Arabie Saoudite ka dɛmɛ ka ca n'an k'an b'an da dɔ la k'a walawala a ka ca ayiwa musow dɛmɛna bagan mara fana baganw dir'u ma ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ fana a n'a ɲɔgɔnna caman an ka foli ni tanu bɛ ka taa u ye. Ni tun bɛ tali kɛ jaralakaw furumuso la Maimuna Famanta a y'a fɔ cogo min na ni maa ye dɛmɛ k'i ye dɔwɛrɛ t'i ma waliɲuman dɔ foli kɔ ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkana na Mohamed Samake min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Russie la an b'a ladɔnya k'a fɔ min ye Vladimir Putin n'a Russie jamanakuntigi ye ko ale bɛ tile fila taama na Asie centrale kɔnɔna la a yirala k'a fɔ jamana minnu bɛ Asie centrale la ani minnu ka hakilila ye kelen ye ko a bɛ ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka gɛrɛ u la walasa ka hakilila fɔlɔfɔlɔ kɔni ko boloda waati bɛɛ lajɛlen la. Indonésie jamanakuntigi Joko Widodo ko ale fana kundalen bɛ Ukraine jamana kan ni ka taa kumaɲɔgɔnya ka o latɛmɛ ale ni Zelensky cɛ n'o ye Ukraine jamanakuntigi ye a yirala k'a fɔ n'a bɔra k'a b'i kunda Russie kan walasa ani Vladimir Putin u bɛ se ka kumaɲɔgɔn tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na walasa gɛrɛn a bɛ se ka ban cogo min na n'an bɔra an bɛna États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ États-Unis dɔnkilidalaba min n'a bɛ wele ko R. Kelly ni ale yɛrɛ bɛ san 55 la nin waati in na ko min ye ale kɔni tun bɛ bɔgɔ jeni kan wa kiiri jaabi kɔni dira a yirala k'a fɔ san 30 kaso kɔni ko o sumana k'o di a ma bawo ko ni ma kɔfɛlen k'a nɔ minɛ a mɛnna ko ci wɛrɛ tun t'a la ni ka se ka denmisɛnnin fitinin n'a bɛ wele ko mineur ni ka se ka ayo bingani wale ta ka ɲɛ sɔmɔ n'o ye musomanninw ye o kuma san 30 kaso ko o kɔni sumana ka d'a ma diɲɛ selikɛnɛ tɔnba min bɛ n'a ma wele ko Organisation mondiale de la santé olu bɔra k'u ka jate den dɔw kɔni ko o di kɛrɛnkɛrɛnnenya bana min bɛ n'a ale bɛ ɲɛ bana ko fɔ n'o ye myopie ye n'o ye ka se ka filɛli kɛ yɔrɔ jan fɛ ko bana in kɔni ko o bɛna caya mɔgɔ caman na nin waati laban na dɛ yanni ka taa se san 2000 ani san 50 kɔni ma ko ni ye diɲɛ maaw ta kɛmɛ sarala ko maa 50 bɔɲɔgɔn kɔni ko nin bana kɔfɛlen ko a b'o bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ n'an bɔra yen an bɛna Egypte ka fɔ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye alikama ya ka kɛ na ale gɛlɛya diɲɛ kɔnɔna la ko Egypte jamana kɔni k'olu bɛ wulikajɔ la ni ka se ka woso n'an ma wele ko patate douce ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka ale yɛlɛma k'a kɛ buru ye walasa alikama gɛlɛya kɔni olu kana se ka kɔlɔlɔba sɔrɔ a la u ka jamana kɔnɔna la an ye kunnafoni minnu sɔrɔ jamana kɔ kan bi sɔgɔmada na Sidiki o la kun b'aw da tuguni. Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'o hakilinaw sabati anw yɛrɛ fɛ yan Sikasokaw fɛ woso caman bɛ yen n'a ma ye k'a fɔ ko woso bɛ se ka kɛ buru ye ala k'o ɲɔgɔnnaw sabati anw yɛrɛ fɛ yan.